Android e b'o kɔrɔ dɔn an ka kan na wa? Android kɔrɔ de y'an ka kan na. An bɛna o kumaden de ɲɛfɔ i ye sisan a lamɛn ka ɲɛ. An b'a fɔ ko i ni sɛnɛ, n b'a fɔ cogo di kɛnɛ kan. Bienvenue sur l'espace, comment dirais-je. N'a fɔra ko Android, o kumaden o kɔrɔ ye mun ye an ka Manden forobakan na? Android tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye n'o ye mɔtɛrimafɛnw ye wala ɲumerimafɛnw n'o ye électronique ye, olu dilannen ka adamaden hakili ɲɔgɔnna don a la, ka mɔgɔ hakili ɲɔgɔnna don a la, n'o ye k'a ɲɛwalaya. An bɛna tila ka na se o kumadenw ma, k'a programmer ka adamaden hakili ɲɔgɔn don a la. A bɛ fɔ o de ma ko Android. O la a bɛ fɔ o de ma an ka kan na ko gisimunu. Gisi ye kamalenkɔrɔ dafalen wala sunkurun dafalen min kɔgɔra, a hakili dafara, a bɛ fɔ o de ma ko gisi. O hakili bɛ cogo min na, an ka téléphone ye, o hakili ɲɔgɔnna de b'u la. U bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ. O de kosɔn u y'a tɔgɔda ko gisimunu, n'o ye Android tɔgɔ ye an ka kan na. Ni nin diyar'i ye, i b'a kanu k'a lajɛnsɛn, ka i mafulu walasa an ka jajuru kana fɔ i kɔ.